Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu voulais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien tout le monde la koi, fieu, fois qu'à sort, il y a banane cardon la cari, mais Megasawa Gasaga Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou quelques bon mot for Corolla, ou Eratin, fieu, fois qu'à sort, il y a la collection du Master. Affaire au coro, École de santé Kaladiata, na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut pas quoi Kalabankoua. 20 000 santé barrage Maïsa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala. École de santé Kaladiata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, même c'est égal au Kafo, au cas de maison de foot na Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lagolso Dagabana Nuna, ou go Polofaro de Flani. Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au cofé, aide-soignant, catapara matronica. Nimbela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la collection, Annie la collection de Zomo, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya. Ou Togole de Fla on veut Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Cofé de Choi, Walikele Negatiu Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye sini Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 Tani wolofla, 76, 75, ngo 98,
17 36 45. An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye septembre kalo ale tile 23 san 2024 wuladafɛ kibaruyaw an bɛna olu daminɛ. An b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ ko an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye n'o ye 22 septembre ale ɲɛnamayani kɔni kɛra fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Tumutukaw fɛ an y'a yira la k'a fɔ dɔw kɔni kun ye mugujugu fili ye nka o ma tumutukaw bali olu ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw kɛ i n'a fɔ u kun y'a daminɛ cogo min. Laɲini tun ye sa ka se ka maaw jawuli nka min ye mugujugu min kɛr'u na a ma foyi bɔ a taabolo la. Baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra Tesaltikaw fɛ yen Agel Ok, Ber, Kulikoro, Sikaso, Kayi, Joyila, San, Kucala, Mopti, Gao, Kidal, Buguni, Kita, Nyoro, Menaka, Banyangara, Douanza, Segu ani Tawdenini Nara ninnu bɛɛ lajɛlen ye 22 septembre a ɲɛnamaya. Segukaw kɔni ta kɛra kan kɔnɔna n'o o ye Sheikh Amadou Tall tɔgɔla kan ye. Maa caman o tun bɛ a kɛnɛ kan. Segu gouverneur yɛrɛ ale tun bɛ ka taa fara a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan min ye préfet ye. Maire ale ni Burkina ka minnu bɛ Segukaw fɛ ni Côte d'Ivoire kaw olu bɛɛ lajɛlen yera ko in kɛnɛ kan. Tasibila o kɛra maaw ye maa minnu kɔni bɛ bi n'olu ye degun sɔrɔ. Wolomasiri taba dɔw fana jalaw taara ka di olu ma. Jaladi o kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kulukoro, Segu, Sikaso, yɔrɔ la ni wolomasiri tabaw kɔni ka gugu ye sa ni baara ninnu kɛra o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. An b'a yira la sa ka kɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya in ye san 64 yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye. Ɲɛnajɛw halisa olu bɛ sen na. Nyoro di Sahɛlikaw fɛ yen école karamɔgɔ dɔ ale kɔni y'a ye k'a fɔ ko nin waati in na laɲini minnu kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka o timɛ ale kɔni ye 100 sarada la a ka sara 10 a y'o bɔ a ka sa ko k'o di wolomasiri tabaw ma. An balimakɛ in yɛrɛ école karamɔgɔ ye a tɔgɔ ye ko Baji Kamiya Ɲɔrɔnkaw fɛ yen ale kɔni ye nin waleya in kɛ kunungo 22 o hukumu kɔnɔna na. Musaka in a y'a ta k'a di wolomasiri tabaw ma gouverneur ma o k'a di wolomasiri tabaw ma min ye Baji Kamiya ye. An ka jɛ ka ale lamɛn waleya in nana cogo di a y'a kɛ kun jumɛn na an ka jɛ k'a lamɛn. Donc fasojɔ tɛ kuma mugu ye, fasojɔ tɛ k'a fɔ n b'a fɔ n dalakan tɛ, fasojɔ ye kɛwale ye. Donc an kɔni o kɔnɔna na ani ka président Assimi Goïta fana ka weleli kan k'o jaabi k'a fɔ a sigitɔla ko n ye ale essuyer o ye sifinakaw de ye ka essuyer. Donc ani tabali mun fana gosira k'a fɔ bɛɛ bɛ se mun na k'i jɔyɔrɔ fa pour que faso ka se ka bɔ bolo la cogo min. Donc o hukumu bɛɛ kɔnɔna na ne kɔni y'a jateminɛ ise ye mun ye nana yira dɔn faso jɔli la. Donc n kɔni école maître n bɛ Nyoro di Sahel yan n y'a ŋaniya k'an ka sara mois de septembre sara o 10% k'o bɔ k'o di an ka sɔrɔsiw ma. Donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la n y'a décidé n y'a a kɔni n y'a wale kunun ɲɔ ye 22 septembre kɔni o wa ɲɛnamalen ye. Donc a kɛra Elaji Umar Tall ɲɔ ye Nyoro di Sahel gouverneur tun bɛ ani kan yɛrɛ ɲɛmaaba ɲɔ ye Colonel Kumare. Donc n ye nin ka wele kɔni kɛ dɔrɔn o ye ka ne yɛrɛ ka ŋaniya yira ani n ka soutien ani ka tasibila kɛ an ka sɔrɔsiw ma k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se k'i seko kɛ bɛɛ jɔyɔrɔ ye mun ye e bɛ se ka kɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Donc ne ye misaliya ye k'a fɔ dɔrɔn ɲ'an sɔnna ɲ'an maliyɛn sɔnna an bɛ se ka ko kɛ. Donc n y'a dabɔ o hakilina ye kama
ayiwa ni kun ye an balimakɛ b'a di kamiya mankan ye ekɔli karamɔgɔ dɔ ɲoro kɛmɛ sirada la sa 10 ale y'o ta a ka sara la ko k'o di wolomasiri tabaw ma o kɛra kunungo a yɛrɛ ka kuma ŋaniya ɲuman don min ye fasoden ɲumanya ye bɛɛ lajɛlen ni se don ale se o ye nin de ye diɲɛ seleke 4 bakun kan New York kaw fɛ baara min bɛ sen na sa o ye u ka sigi ale ta ko 79 na min ye Ablaye Diop ye ale ye laseli kɛ n'Ala sɔnna ma sini an na o laseli ale bɛɛ lajɛlen fɔ aw ɲɛna bamanankan na sabula a kun ka jan an y'a daminɛ nka a ko a ka jan kosɛbɛ sini min ye Diop ye a ye min fɔ diɲɛ seleke 4 bakun kan an na o da tulo kan Bamakɔ kɔnɔna na yan denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ye Prytanne militaire kɛ ka tɛmɛ sa olu ka jɛkulu maaw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ka ekɔlidenw minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi minnu ye n'olu fatura k'u denw to ka se ka dɛmɛ ta ka di olu ma min ye armée de l'air ye baara in a kɛra ale hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye général de brigade Alu Boyi Jara n'ale yɛrɛ ye wolomasiri taba minnu bɛ armée de l'air kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa ye ka taa fara sa colonel major Umar Sise kan ni ale Prytanne militaire o directeur ye min ye lieutenant colonel Cheikh Hamala Bayala ni ale ye écoleden minnu bɛ yen Prytanne militaire ale kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen ni olu b'a kɔnɔna na n'olu ka kuma lasela ye ale ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Prytanne militaire yɛrɛ a amical min sigilen no sen kan sa a kɛ kun ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somɔgɔw fatira ka se ka olu dɛmɛ u ka ɲɛmaa ka kuma na n'o ye Abdou Ahmed Diallo ye k'u kɔni ye nin minɛn ninnu ta sa ka di nin denmisɛnnin ninnu ma yaasa ekɔlita hukumu kɔnɔna na o fana bɛ se cogo min na ka ekɔlita minɛnw sɔrɔ ɲɔgɔn dɛbɛ don finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sabula denmisɛnnin caman bɛ yen olu ye enfant de troupiyaw kɛ ka tɛmɛ min ye nin waleya in kɔni a kɛ kun ye sa ka se ka somɔgɔw fana dɛmɛ denmisɛnnin ninnu fana u kana na kɛ yɔlikɛlaw ye u k'a dɔn k'a fɔ olu minnu ye Prytanne kɛ ka tɛmɛ sa olu kɔni hakili bɛ bɛɛ lajɛlen na kuma tɛ nin waati in na Jalo ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan min ye chef d'état-major armée de l'air ye n'o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye ale yɛrɛ ye Prytanne écoleden kɔrɔ ye a ko k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ a k'a yɛrɛ sɔrɔ maaw cɛla maa minnu bɛ yen bi n'olu ye denmisɛnninw ye n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka na nin bonyamasegin kɛ u ye dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na min ye Prytanne maakɔrɔw ye n'o y'a denmisɛnnin kɔrɔw ye bi n'olu kɛlen don maabaw ye ni jɔyɔrɔ b'u bolo olu kana nin waleya in kɛ ko o kɔni ye miiriya ɲuman ye miiriya min b'a yira k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen hakili bɛ ɲɔgɔn na général Jara y'a yira fana k'a fɔ ko min ye enfant de troupe ye ko k'a daminɛ o la sa fo kana se nin waati ninnu ma sa olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko min ye dɛmɛ ni k'i hakili to ɲɔgɔn na ye o tɛna na bɔ u si kɔnɔ sabula u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u dulonnen don min na n'u ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye o ye wolomasiri tabaw ka ko ye colonel major Umar Sise n'ale yɛrɛ Prytanne maakɔrɔ ye ale yɛrɛ fana ye jira o kuma kelen sɛnɛ kan dɛmɛ ko ta nasira la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma baara ninnu sa u kun cɛra yɔrɔ min na sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye u siɲɛ fɔlɔ ye min ye u tɛna dan o ma an y'a yira o la k'a fɔ ko sanubɔ ko ta nasira la sa nin waati in na densokaw fɛ yen mankan ale cayalen don mun mankan cayalen sanu ko ka to o bɔ olu ka kɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ olu ni sanubɔlaw ma bɛn a la u y'a yira bi k'a fɔ k'u kɔni ka sɛnɛkɛyɔrɔ min ye u ka bagan marayɔrɔ n'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ n'u ka mɔnikɛyɔrɔ ye o de bɛ fɛ ka yɛlɛma ka kɛ fɛn ye fɛn min n'olu yɛrɛ ma jɛ ni o ye o hukumu kɔnɔna na sa kunun ko masimatigiw kɔni taara jigiw fɛ yen waleya in kɛra cogo min Amadu Jakite ale ye denso ka ye a bɛ min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn ka kɛ ni u ka sanu an'u ka dugukolo ale kɔni bɔli u ko bɛna na kɛ cogo min na k'a sɔrɔ ni dugudenw ma bɛn a la ale ye min lakali an k'o lamɛn. Alhamdulillah, an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a kan nin waati in na n'o ye bi 2 ye o kɔni jɔlen bɛ pour le moment an bɔ hakɛ kala u na sini sufɛ olu nana a dɔgɔ nana deni nana ka sɔrɔ mɔgɔw b'u ɲɛna dɔɔnin mais tɔ kelen nana ka sɔrɔ su janfara minnu fana ye a ye olu ko k'a fɔ fanga mɔbili dɔ tun b'a ɲɛfɛ o ye k'u bandi ka na ne bɛ ka lahara min kɔni bɛɛ tulo kan o y'o ye. Ayiwa a selen aw ma ye u ko k'u bɛna taa n'a ye sanubɔyɔrɔ de la wa ou bien u bɛna mun kɛ n'a baara minɛnw ye. Bon alhamdulillah kunun su fɛ ka dugu jɛ kun na o ye réunion dɔ kɛ dugutigi fɛ je crois que dugutigi
ko yo wele kontrandi do kama ka fo ko mina sana min be na le so be na le ko non tu ka fo ko se be wele a wele ko ka fo ko mina non be na o munu ko me mai ko na no re para se so ge o se ani de ke ya mai ko kana o de mo ta ni akato kunye utama domi ngano mena jana deso koro deso bedata katete so kono o bena yene kati ka so kenyo o mo yefro o donc ni o ti ka po tabe kala mi ku bena jabi tama na bena mi akuke o me o ka po chula ka bobo alet na to kono wa alet na to jabi la te bedema o bore ro la kuma pa mwenye bora ile kono tara minya kwenye yo ko michido kumene bo nema kita ile to ile kono o ka kuno tara ka boku na ka tena wachi ni ma alla ya so fewore na na tono kara kenye kani no ko te pen tene kan penye to ma penye to aiwa baba abisigi ka boku bo so ngata bara dam na wa abu bisgo mo na wala pa ti mo na pre mo ba ko aire on dote avant que ka ko ru aire on yen aya amwele pati ka ira la hala bunu be ko fo katna ka ira ka ko mo dama do bunu be ko no lu ni jawi la do ken na di kama ku ye 2 millions de proposés mais pour le moment ku ye 10 millions de chakiti donc ka le retara ko ko ka 10 millions ni retiré bon ay war ni re ko ka ira ambela gina jamana o be ma ke point ka pa mo na dina ti ira ka fo no ya ko na fara ke ka o be so enke antren ko so ni ko se di anda pa wala anda ni du si na ka pense mo na do ni kan tra nyon ko men ni ko pe mo sla ni o te mo shite ko in kan ni te ko in contrôle ke ani mo so tempe ani mo prebala donc ni dugu jigina ka conseil flatter mo to si dugu to si parce que dugu ambe ambe ram na ta conseil mo sa ele na la no e karmo jatti ni so kar ale fana e ko in o ma katala o ka be o professeur de na contrat de ka ai atam ko chula limbela amadu erbe mo wole da ka ka nyesi fama ma ani awga dugu de ma bo le be wole madame de ka nyesi fama ni dugu de ma ka ira ka po shinya ti dugu de wala na moya ka beke akate sharia ko sharia ni na ke au toro sigila atal bilon toro ka ira famo ka na ka po amera di tele no ka am paso la kana ka am paso te fami sharia ka po se para tinta ya ka an te ka jena e bile mo ka bo rore kana bianga ka pa ka te ira na ka po ku fa do ba ka ira famo fa na obeta sura min ka ka nyeshi anga duchi no ya am pa ere o ka tiga ka ta don ka fo anga ma anga duchi ke si ka tele anga o na nga do ti bruna fly na apao de na de ka pa ma pu de proposition aka wari apo la ya ira ta to ku ani juji ta pendando de ko juji pa do pa ko ni mo bora ku ka fe mo no adresi ona so ku o be para ka de na ka nyama ya ko no ku apo ti do ka sura penta ka so ka na ka ni ala mane tension donc wali am ka mu ko era dana ka fo de ka ko wi era na na te ka no pa mo kwenta ki pa anga do na kuma wala anga do ti so kuma o te ka te ka po wa du ba ba ni fa wala ka ba ni fe ama significan ka ira de mana ni mo ni apunya ni na ba pera je na ka po ante wa ti sono di ta po ni mo ti ka mo ba ba ni fa ba fi preda ya ni na le de mu chi la shuni ni ka pa so na kana ka su pa signifique a te tu oh bon an me se na para que mo e mo ni de mana te ka ni mo ti mo ko di ka la kana on to wala ka amba ba ni fa anda hake no pe vraiment an wani tigile no an parallel no onda ko na ma ke ni la boli ama ke pa bula boli aiwa ni amadu jakte manga ka wode so ya ira ka foku ka dugu kolo koni ujorale no sabula ulube seneke romi sanubola o ya ira kulu ka permis bena yema akunga di dugu de unye oni sanubola nunga seka sika kuma ngabina fo sanubola ba fa ka ko kani fanga e fana dun kokoroma do de no o yoro nu na fini tigila ka o fe
association min be no ye nouvelle vision ye ale ko k'a bɛ bonyamasegin kɛ ani tanzuni kɛ ka ɲɛsin chef d'état-major ma n'o ye Mali chef d'état-major ye ko u nisɔndiyalenba u b'a yira sa k'a fɔ ko u nisɔndiyalenba bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma an ka jamana wolomasiri tabaw minnu ye wulikajɔ kɛ ka se ka ɲɛsin bamancɛwale nigawale min taara ka ɲɛsin gendarmerie école ale ni aéroport fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri n'u ka timinanja ko kɔni y'a to min ye jugu kɔni ye tatugura ala fan bɛɛ lajɛlen fɛ okumu kɔnɔna sa association nouvelle vision ko k'a bɛ dugawu don kɛ maaw ye maa minnu kɔni n'olu joginnen don minnu fatura sa u b'a yira k'a fɔ ko ala ka olu dayɔrɔ sumaya sabula min ye faso kunna wololi ye u y'o baara de kɛ u bɛ wolomasiri tabaw fana wele u k'u jija k'u cɛsiri yaasa jamanadenw hakilina ye min ye Mali ka kelenya basigi ni lafiya u ka sigi fan bɛɛ lajɛlen la nouvelle vision fana ko k'a b'a yira fana k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don bi ko sabula maliden bɛɛ lajɛlen sera ka wuli ka jɔ kɛ ka ni bamancɛwale ni jugawale kɛbaw kunbɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye danaya min donnen filɛ fasodenw ale ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka se ka kɛ tagabolo ɲuman ye tagabolo ɲuman min n'o bɛna na ni wolo basigi ni lafiya la ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye wa min ye faso yɛrɛ ye a ye baaraba minnu kɛ ka tɛmɛ n'o bɛ tariku kɔnɔna na ani wulikajɔba minnu kɛra ka se ka jamana in jɔ a ka kɛ o sira fɛ basigi ni lafiya bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fi jamana ale kɔnɔna na yaasa an bɛ laɲini min ɲinina an ka jamana a n'a lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen na ani diɲɛ selekina ni bankun kan olu bɛ se ka kɛ ko gɛlɛma minnu fana bɛ kanale yaasa an bɛ se ka ɲɛsin olu ma cogo min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka kɛ jamanaden kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ nouvelle vision maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma u ka nin se in sɔrɔli la se min bɛna n'a to ni basigi ni lafiya o bɛ na u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ tanuni ta ka ɲɛsin chef d'état-major général de l'armée ma ani wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen sɛbɛn fasirila o tuma min fɛ sa u ka secrétaire général n'o ye Ablaye Bagayogo ye pɛntirilikɛlaw olu fana ka tɔn n'o ye APPM ye olu fana ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko waleya min taara ka ɲɛsin nin waati na Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ ali école de gendarmerie ma k'olu ka association n'o ye association des peintres du Mali k'u b'o kɔn fo ka se a dan na waleya cɛjugu min n'o kun taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma nin kalo in tile 16 na maa minnu joginna na finitigi fara jamanadenw kan ko u bɛ dugawu don kɛ olu bɛɛ lajɛlen sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni fatura b'a yira k'a fɔ ko ala ka olu dayɔrɔ sumaya association ko ko a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na min ye association peintre mɔgɔw ye u b'a ɲini jamanadenw fɛ sa wulikajɔ ni cɛsiri an k'o kɛ yaasa an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya bɛ se ka na ye cogo min na a y'a yira sa ko a kɔni bɛ tasibila kɛ ani ka sangafo kɛ ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma banabagatɔw ka ala ka olu dayɔrɔ sumaya ko min ye maa minnu ye nin waleya in kɛ sa k'u ka ɲini k'u nɔ minɛ sariya ale ta nasira o fɛ keba ma yira sa k'a fɔ o sariya kolon ta nasira fɛ fana sini ni ala sɔnna a ma min ye jamanakuntigi ka pankuru an ye a fɔ ko a procès kun kan ka daminɛ tarata tɛmɛnen sini tarata n'o o ye tubabukalo ye tile 24 ye tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa sɛbɛnw ka a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛna na ye kɛnɛ kan sini o ye Philippe Boire na ale an ka jamana sɔrɔ minisiri kɔrɔ ye maa wɛrɛ min fana bɛ yen n'o bɛna na ye kɛnɛ kan sa o ye Mamadu Kamara ye ni ale yɛrɛ tun bɛ baara kɛ jamanakuntigi nagakɔrɔla la a waati n'o ye Alama Hinɛna Ibrim Boubacar Keita ye sɔrɔdasi 2 olu fana bɛna na ye a kɛnɛ kan Nuhu Dabitaw ka taa se Musafa Darabo ma keba sini sɔgɔma n'ala sɔnna a ma nin baara in bɛna na kɛ cogo min ani nɔminɛli ni sɛbɛn kɛlen don cogo min na an na o da maaw tulo kan kiiriko ta na sira fɛ cybercriminalité pôle spécialisé min sigilen don bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ k'ale enquête dayɛlɛ enquête n'o o ye ka kɛ ni bingali minnu kɛra nin waati na école de gendarmerie ale ni aéroport masurunnaw la y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa min kɔni bɛ ko fɛn kalama i bɛ se ka wuli ka se u ma n'i ka kibaruyaw ye nka sɛgɛsɛgɛli min daminɛlen filɛ nin ye keba a bɛna na munumunu ka se yɔrɔ caman na sabula an y'a ye k'a fɔ min ye nin waati in na kibaruyaw caman u bɛ ka jɛnsɛn u nana wuli ka olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yaasa ka se ka waati ni waati na enquête a bɛna kɛ cogo min na n'a bɛna taa cogo min na sa procureur a ko ka a n'o da maaw tulo kan waati ani waati nin waati laban in na délégation spéciale présent ale tun y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na ko min ye mariage ye n'o ye furusiriw ye ko mɔbili kɛba k'a kana tɛmɛ mɔbili 6 kan kunun ko maaw ye min ye Bamakɔ o ka ca mɔbili 6 ye ɲininkali de bɛ sisan sa fɛɛrɛ jumɛn de bɛ délégation spéciale ɲɛmaa bolo
yasa ale ye sariya min ta ni ye a ka se ka labato walma an bɛna na taa cortège yɛrɛ dabilali de la Bamako wa ou bien mun de bɛna na kɛ kɛba n'Ala sɔnna ma ni ɲininkali ninnu an na ninnu kɛ délégation spéciale ɲɛmaa la sabula waati tɛmɛnen na a tun y'a jira k'a fɔ ko sariyakisɛw bɛ yen mun bɛ waleya in kɔ nka kunun ko mɔgɔw ye min ye Bamako o kɔni o ko o juguyara kosɛbɛ parce que yɔrɔ caman na min ye kɔɲɔkɛlaw ye u ye maaw bali yɔrɔ caman na min ye kɔɲɔkɛlaw ye u ye cortège u ye corbillard suta mobiliw u banaminina olu ye yɔrɔ dɔw la u ma se ka tɛmɛ donc gouverneur an b'a fɔ délégation spéciale président a ye sariya min ta ni maaw tun ye tɛgɛrɛ fɔ a la ko a ɲɛna ko a lawaleyali kɛba a bɛ ka gɛlɛya an b'a fɔ an ka ministre de l'éducation fana ye a ko ko école tɛ ta ka école to anw fana ye école dɔw ye minnu dayɛlɛlen don an t'a dɔn n'a sɔrɔ ale fana ye wulikajɔ kɛ ka t'o ko sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ école ta fana bɛ ka na ale kɛba a ko ka gɛlɛ min ye sugu kɔnɔnaw la bi an taara an ye ɲininkali kɛ kaye ni bigi ni a tɔw kɛba a ye denmisɛnnin caman ta école la ɲina k'a sɔrɔ saki t'i bolo sɔngɔ minnu bɛ ka fɔ a ka gɛlɛ salon ko kaye o kun page n'o ye 100 page ye 250 o kɛra 350 ye 200 page o kɛra 450 ye bigi ni a tɔw a kɔni sugu a ka gɛlɛn nin waati na kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa ɲɛmaw u ka sɔngɔko fana jateminɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana b'an fɛ yan n'o ye DGCC ale fana k'a lajɛ sɔngɔw bɛ cogo di bi sugu kɔnɔna na baaraw bɛ ka kɛ cogo di yalama gouvernement tun ye laɲini minnu kɛ ni sɔngɔ nɔgɔyaw ni fɛnw bɛ se ka kɛ kow la bigiti feerelaw ni kaye feerelaw olu fana bɛ k'o bato wa sabula u sigikun ye feerefɛn bɛɛ lajɛlen de ye kɛba u bɛ don cogo di minɛn ninnu bɛna na u yɛrɛ sɔrɔ an ka sugu kɔnɔ cogo di munna u sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ san o san ka taa fɛ taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ nin ye anw ka ɲininkaliw ye ni Ala sɔnna a ma an fana an t'an kari sugu kɔnɔ sini tuguni parce que mɔgɔ caman bɛ taa sini bɛ ko min ntɛnɛn don sini bɛ ko ntɛnɛn n'an bɔra yen kɔkan kibaruyaw la kɛba Nizɛrikaw fɛ yen an b'a yira sa k'a fɔ ko Nizɛri jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko Faransi olu ka chef de renseignement maa dɔ ko kɔni sen yera bingali dɔ la ale ni marifa kow k'olu ta k'o di banbanciwale ni jugawale kɛbaw ma u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen min filɛ nin ye n'o ye Thomas Glizio ye ko ale yɛrɛ kɔni sen yera nin ko in na koyi kamalen min fɔlen filɛ nin ye kɛba a tun bɛ Nizɛri koyi Nizɛrikaw b'a dɔn u b'a bugunatigɛ dɔn wa u b'a dɔn k'a fɔ ko a ye baara min kɛ min ye banbanciwale ni jugawale kɛba minnu dagalen don Nizɛrikaw fɛ yen k'u ye minɛnw cɛ ka taa di olu ma minɛn wɛrɛw bɛ yen fana ko u y'olu labɛn yaasa ka se ka na Nizɛri yɛrɛ ale yɛrɛ kama min ye Nizɛri jamana ɲɛmaaw ye k'olu yɛrɛ ka terroriste ɲɛmaa dɔ bɛ yen o minɛna u ka wolomasiri tabaw fɛ kɔsa in na o ka kumaw la e ko kamalen tɔgɔ t'a la de anw taw ye dogolenw ye anw fɛ yan anw minnu b'anw fɛ yan olu bɛ jujukɔrɔ saya de la Niger hali bi kalanta tun ye octobre kalo tile 2 ye u y'a b'o la ka taa bila tile 28 na sabula ko min ye sanji ye ale ni kalansow olu kɔni dilen don maaw ma maa minnu bɛ bi ni olu sanji kɔlɔlɔ bolilen don olu ka kɛba o la sa Niger ɲɛmaaw y'a jira ko yanni fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu bilayɔrɔ ko la kalanta min kun fɔra ko octobre kalo tile 2 k'a bɔra o la ka taa bila octobre kalo tile 28 na o ye Niger ye nka anw ta ma bɔ a ma dɛ Mali ta ye 1er octobre ye tarata octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 Ugandakaw fɛ yen Uganda jamanakuntigi ale denkɛ a ko ni Ala sɔnna a ma k'u ka jamana président nata ko n'a ma kɛ sɔrɔdasi ye fiyewu k'a na kɛ polisi ye Yoweri Museveni denkɛ ale yɛrɛ dun ye kɛlɛbolotigi ye min ye jamana in ye bɔlɔlɔsira sanfɛ nin kibaruya in cayira Muzunzi Ngerengura ale fɛ ale min yɛrɛ bibi na ni a kumakanw bɔlɔlɔ sanfɛ Twitteru kan a bɛ maaw jatigɛ sabula ale yɛrɛ wolomasiri tabaa ye Uganda dun ye jamana ye min ye Museveni ye ale b'a kunna wa min ye kalata mun fana tɛmɛna e ko a ma ko ɲɛma o ma denkɛ b'a fɛ ka mun kɛ a b'a fɛ k'a fa bɔ yen sinon Paul Kagame ale fana den fana ye sɔrɔdasi ye nka ale ka garde ko bɛɛ b'a denkɛ de bolo fɛn o fɛn ye ko ye olu fɛ yen garde présidentielle Paul Kagame yɛrɛ denkɛ kɔrɔba
ale de b'o ko bɛɛ lajɛlen kunna Tchadikaw fɛ yen Irisilakaw olu taar'u ka so dayɛlɛ Keba u b'a fɔ min ma ko soft power Moscou a y'o dayɛlɛ yaasa min ye a ka ko kɛcogo wolomasiri tabaw ta nasira fɛ jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ ta nasira fɛ seko ni dɔnko o kalanw bɛɛ lajɛlen min kɛ so in kɔnɔna na n'o o ye Irisilakaw tɔgɔla so ye min ye n'i b'a fɛ ka Irisila dɔ k'a dɔngala kari a ɲɔgɔnna b'an yɛrɛ fɛ yan o maison la Russie bi yan o o ɲɔgɔnna de don u y'o sigi Tchadikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko kabini Tchad kalata o kuma fɔra Irisiw tun ye sɔrɔdasi maa 150 bila ka taa kalata ale masuruna fɛ Njamena a n'a laminiw ka se ka olu lakana wa kabi kalata in yɛrɛ kɛra Tchad yɛrɛ jamanakuntigi ale dala k'a falela dɛ e ko a kun b'an ka taa Faransi a ko k'a ti taa yɔrɔ si nin waati in na Keba e ko Tchad man ka jamanakuntigi a laban a tɛna surunya AES la parce que ale ka kuma ninnu ni ninnu ta olu u ka jan ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Keba nisɔndiya ni nisɔngoya bɛ ɲɔgɔn na han Jolibakaw n'o ye an ka farikolo ɲɛnajɛ tɔn Joliba ye ale taara i b'a dɔn équipe min bati mɔgɔ min don a mo fɔra dɔgɔnin ka équipe de don Asko de Kara kelen ani fu o kun kɛra Bamako yan segi la fana Joliba y'u gosi kelen ani fu wa Keba ko Joliba joueur kelen o kelen million 2 o bɛna na du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma wa Joliba ye nin baara min kɛ nin ye kuma caman Keba ni Ligue des Champions kelen Joliba tun bɛ surunya doni na koyi hali san dɔ la yɛrɛ ta kɛra Bamako y'an yɛrɛ ani ASEC de tun bɛ ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ arbitre dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Kofi Kojan Bonaventure o y'anw namara Bamako yan Malatini ye bi don cɛ ko arbitre ma sɔn bi ma cogoya si la nka wagati ni Joliba kun gagné o don n'a tun ye ASEC bati o don Joliba tun bɛ don ligue la nka ɲinan de Ala y'a don garisigɛ la an b'a fɔ k'u jija ligue la doni o tɛ tuguni koyi ka taa ɲɛ ka baara kɛ a kɔnɔna na an mago b'o de la Stade Malien Salo ale donna poule la coupe CAF la ɲinan fana tuguni a donna poule la tuguni a fana k'a jija Keba a kana k'an bɛ ka qualifier ka taa phase poule la ye koyi n'an tor'o dɔn n'o tɛgɛrɛ dɔrɔn na an bɛ ɲinɛ an ta kun gɛrɛ sabula an ka jaabi de ɲini an ka denmisɛnnin minnu kun kalifala Sumɛla la Sumɛla Kulubali ni ale yɛrɛ ye Aigle jalatigi kɔrɔ ye Keba u fana kɛra maa ninnu ɲɔgɔnna ye u taara cogo min u nana ten u ma maa dasi maa y'u dasi u tɛ se ka taa Coupe d'Afrique nata in na balontan kun fɔlɔ Senegal ye 2 ani fu k'an na kuna sininko an ni Gambie ye fu ni fu kɛ an ka groupe ye maa 3 de tun b'a kɔnɔ maa 4 tun don nka Mauritanie y'i kuru k'ale ti taa balontan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ Libérakaw olu de fɛ yen ni kɔni ye anw senbɔlen ye san wɛrɛ wa nin denmisɛnnin ɲumanba ninnu tiɲɛna Sumɛla a ye mɔnɛ don an na dɛ n'i ma taa nin na i tɛ taa Coupe du Monde na o parce que f'i ka taa Coupe d'Afrique la fɔlɔ ka taa kɛ o premier n'o deuxième ye ka sɔrɔ ka Coupe du Monde taga jate minɛ n'a fɔra anw yɛrɛ ma se k'ale qualifier yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ a gɛlɛyara dɛ donc an b'a fɔ Sumɛla ɲɛna a ka segin ka na baara kɛ yaasa min ye an ka équipe a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min Keba farikolo ɲɛnajɛ ko ta kibaruya la hali bi e bɛ Samuel Eto'o dɔn wa Didier Okochadou Elhadji Diouf Emmanuel Adebayor Asuama Gyan ninnu bɛɛ bɛ Congo nin waati in na u bɛɛ bɛ Congokaw fɛ yen min ye Camerounais ye n'o ye Samuel Eto'o ye Nigériaka n'o ye Okocha ye Sénégalais Elhadji Diouf Togolais Adebayor Seni Adebayor ani Ghanéen Jam Asamawa olu bɛɛ lajɛlen sera Congokaw fɛ nin kalo in tile 20 dugu min bɛ sa n'u b'a fɔ ma ko Oyo o bolo kɔnɔna na sa u taara yen yen jamanakuntigi n'o ye Sassou Nguesso ye Denis Sassou Nguesso ale y'u bisimila u n'u Sassou Nguesso ka kuma ye tali kɛ mun na u kɛlen don ka balontan denmisɛnninw degeyɔrɔ dɔ de sigi a bɛ fɔ min ma sa ko académie de formation Alima min ye nin balontanna kɔrɔ maa 5 ninnu ye
olu kɔni nana sa kana olu maaw kanu kuma ɲɔgɔn ya sabula fanga ale sɛmɛ a la ale ni kɛn yɛrɛ ye olu de faralen no ɲɔgɔn kan sa ka ni centre de formation sigi Kongokaw fɛ yen yaasa k'a yira denmisɛnninw na a bɛ se ka kɛ maa minnu ɲɔgɔnna ye Denis Sassou Nguesso ale ninnu wele min ye maa ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa u ye Adebayor de bila ale ka kuma a ko ko centre min filɛ nin ye n'o sigilen filɛ a kɛ kun ye ka denmisɛnninw k'olu se ballondan na yaasa farafinna yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min Adebayor y'a yira k'a fɔ ko min ye alima ye ko centre de formation do min ye yiriwali siraw ye a bɛna olu kɛ sini ani siniɲɛsigi kalanso k'olu sigi sen kan min ye denmisɛnw ye u ka kalan yɛrɛ fana bɛ k'a kɔnɔna na ye école kalan fo ka taa se maanifinya kalan ma ani ka se ka u bila fana ka taa ballontan kɛ professionnel la kɛba ko nin kɔni de sigilen filɛ nin ye ninnu fɛ yen min ye Kongokaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni k'a diyar'u ye Laji Mori ale taara n'a ka maa ye ka t'o di koyi Diouf kɔni i b'a dɔn ko Coupe d'Afrique CAN 2002 la Bamakɔ yan Cameroun ye Sénégal de bati nka a kɛra penalty temps de ye a penalty temps na aw ka cɛ in tɔgɔ ye di Cameroun kunsigiba in f'a kɛra u ka capitaine ta Song y'a ja san Diouf fana y'a ja san o fana ka penalty jɛ nka a ko kɔni tora Cameroun ta la sala Cameroun ye maillot don bolo tɛ min na voilà bolo tigɛlen u y'o don san Samuel Eto'o ka Coupe d'Afrique fɔlɔ o y'o ye Bamakɔ yan o y'a sɔrɔ an bulanbulanin don a fa yɛrɛ tun bɛ ballontan terrain k'a don kɛba an yɛrɛ tun bɛ yen donc min ye nin ballontanna kɔrɔ ninnu ye u fana b'a fɛ ka jɛkulu sigi yaasa sa ka se ka denmisɛnninw bolo don i yɛrɛ bɛ Adebayor kɔni dɔn ale ye gouvernement caman ci 2005 waati a sera an yɛrɛ ma yan koyi a y'a sɔrɔ ATT de bɛ fanga la a ma nɔgɔya a don dɛ ayiwa nin bɛ dan sigi an ka bi wulada na kibaruya la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa sɔgɔlen don an na minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna a ma an na kibaruya wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ka se ka na olu d'aw ma Ala k'an bɔ su la Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini